Aw bisimila don kibaru kan kanta media jasiraw kan ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye otukalo tile 27 san 2025 a don kibaru waati a sera bakuruba fɔla bi kunnafoniw na ka ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni foroba ca o maa hakɛ dɔnni ye tɔnsigiba kɛra kulubakaw fɛ minisiri ɲɛma ka fara minisiri damadɔni kan ani jamana kuntigi kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la sɛnɛ ni bagan mara o kala ɲɔgɔn dan o nun donna an fɛ Bamakɔ yan kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la tɔnsigiba kɛra an fɛ Bamakɔ yan tɔnsigi min ni a ye tali kɛ waati yɛlɛma kan kɛrɛnkɛrɛnna ji sanuma o sɔrɔ cogo kan kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la arajo kura o dayɛlɛ an fɛ Bamakɔ yan arajo kura min n'a ka laɲini bɛn ni kelenya kan bɛɛ o bɛ se ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kunnafoniw bɛna ɲɛfɔli kɛ a la ninnu de ye kunnafoni minnu bɛna lasa balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Umra spécial o labɛnnen don aw ye agence Kuba Voyage fɛ wagati bɛɛ lajɛlen na araba n'o bɛnna okutokalo o tile 20 ma san 2025 Kuba Voyage ka umra kɔnfa filanan olu bɔra Bamakɔ yan k'u kunda Medine kan olu ka segini o bolodalen don ka bɛn okutokalo o tile 31 ma san 2025 agence Kuba Voyage a ka umraw a tɛ kɔtigɛ wagati bɛɛ lajɛlen na a kana ɲina septembre kalo o tile fɔlɔ u ka kɔnfa sabanan o bɛ bɔ yan o bɛ segin a tile 11 san 2025 Kuba Voyage fɛ ni umra spécial ba in a y'a jija aw ye nka yaala Kuba Voyage i ni baara ɲɛdɔn k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni faso baarakɛlaw olu hakɛ dɔnni ye minisiri Abdulaye Mayiga ani ka fara minisiri damadɔni kan o ni jamana kuntigi o ye tɔnsigiba kɛ tɔnsigiba min ni a bɛna tali kɛ faso baarakɛlaw olu damadɔni kan sira min sɔrɔla ka bɔ kulubakaw fɛ olu filɛ nin ka kan an bɛ foli bila an ka jamana ɲɛmɔgɔ la général d'armée Asimi Goïta an bɛ miiri b'a la k'a fɔ cɛ juma don uti kalo tile 15 ministre de la refondation ye cɛ gafe dɔ d'a ma o gafe in bɛ mun kan o ye an ka jamana baarakɛla minnu bɛ fonction publique de l'état la ani minnu bɛ fonction publique de collectivité territoriale la olu bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na ni jama bɛ o kɔnɔna la et que o jama bɛ se ka gérer ka ɲɛ cogo min na vraiment ka sɔrɔ a ma kɛ musaka bɔ caman ye jamana trésor public ma donc système mun bilara cɛ sen na je crois que assise kɔfɛ
an ka jamana ɲɛmɔgɔ an ka jamanadenw yɛrɛ a laɲini k'a fɔ vraiment jama min bɛ o kɔnɔna la an ka fɛɛrɛ kɛ pour que mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ sara tali u t'a baara kɛ la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ sara ta k'a sɔrɔ u tɛ fonctionner donc n'a ɲɔgɔnna caman mais je crois que informatique de b'a to baara min bɛ kɛ o kɔnɔna la ni baara cɛjugu don vraiment k'a fɔ vraiment mɔgɔ bɛ se ka gérer k'a ɲɛ de manière optimale bon baara kɛlen système GRH SIGRH je crois que ministre kelen ka gafe d'an o rapport kɔnɔna la kunnafoni caman bɛ a kɔnɔna la mais o cérémonie fana senfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye officiellement ka système lancé kunnafoni mun bɔra o kɔnɔna la o fanba o b'a jira k'a fɔ fonctionnaire minnu bɛ yen n'an b'o wele ko fictif o yɔrɔ mɔgɔ min bɛ pour le moment u lakodɔn o bɛ taa à peu près 36 000 fonctionnaires ɲɔgɔn na et à incidence financière c'est à dire que n'i ye jate minɛ cɛ san kɔnɔna la a bɛ taa fo miliyari 48 ɲɔgɔn na la donc cérémonie kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ k'a fɔ kalo 3 kɔnɔna la o mɔgɔ minnu n'u ma se ka na u ka sara bɛ tigɛ o cérémonie kɛra kalo tile 15 o bi ye kalo tile 25 ye donc tile 10 kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'an wele tuguni ka instruction kuraw di et que mun b'a to an bɛ bɔ ni système kɔnɔna la joona c'est que défaut minnu yera la ni gɛlɛya min b'a kɔnɔna la n'o ye ni 36 000 cɛ fonctionnaire n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ se ka gérer cogo min na sani kalo 3 yɛrɛ ka kɛ donc ni ala sɔnna a ma c'est que tile natɔ tile 2 tile 3 natɔ et que ministre minnu bolo bɛ a baara kɔnɔna la c'est que mesure min kan ka ta donc vraiment u bɛ o kunnafoni lase an ka jamanadenw ma c'est par rapport à la mise en œuvre de ces recommandations là parce que c'est gafe dilen recommandation caman bɛ a kɔnɔna la je crois que vraiment bi réunion sɔgɔmada n'a réunion tun bɛ o de kan c'est que recommandation bɛ se ka don ba la cogo min na cɛ joona je crois que jamana ka hɛrɛ b'o la jamanadenw fana ka hɛrɛ b'o de la. sɛnɛ ani bagan mara a ɲɔgɔn dan o nun donna an fɛ Bamakɔ yan sera min sɔrɔla ka bɔ a dayɛlɛli kɛnɛ kan olu filɛ nin ye. Nin ye yamaruya dilen an ka jamana duguma kalanko minisiri fɛ sɛnɛ ni bagan mara camancɛ kalan bɛ kuncɛ ni kimeli min ye n'o ye brevet de technicien ye ka o baaraw daminɛ Mali fan bɛɛ fɛ an bɛ lycée technique la Bamakɔ ba numayan fan fɛ. An b'a fɛ an ka Mali kura a ka daminɛ denmisɛnninw na a ka daminɛ maliden kura la maliden kura bɛ daminɛ olu de la ni mɔgɔ minnu tɛmɛna o kɔrɔ ye ko vraiment u y'a mérité donc ni an ka ekolu bɛɛ kɛra tan an tun bɛ kɔrɔlen cogo min jamana kɔnɔ ani jamana tɔw kɔnɔ cogo min an bɛ segin o cogo kelen na. École karamɔgɔw y'a jira ko labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don kimeli tɛmɛnko ɲuman hukumu kɔnɔ. An ye examen lancé fɛn bɛɛ bɛ a togoya la ne bɛ mun ɲini jama fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ dɔrɔn accrupation ye fɛnba ye n'a fɔra ko ɲɛtaga sabatili k'a dulonnen bɛ sɛnɛ ni jɛgɛmɔ ani yirituru la an kan ka ba don ni ekɔliso ninnu ka kalanko la parce que ni denmisɛnninw bɔra u bɛ se ka ko dɔ k'u yɛrɛ ka sɔrɔ a bɛɛ ma dulon fonction publique la quoi. Duguma kalanko minisiri Amadou Sy Savane ye ladilikanw kɛ ka ɲɛsin kalandenw bɛɛ ma. An fila bɛɛ bɛ yan jamanatigiw en l'occurrence président de la transition général d'armée Assimi Goïta an bɛ olu de ka yamaruya la an nana olu de ko kuma lase candidaw ma an ye mun f'u ye u ye min ta u ka kilasi kɔnɔ année scolaire na u bɛna ɲininka o de kan donc u k'u jija k'u ka réponse labɛn kosɛbɛ ka jaabili kɛ clairement voilà donc an dalen b'u la fana u b'an ka conseil lamɛn ni ye examen laban de an ka secteur la éducation nationale donc an b'a fɛ tɔw kɛra cogo min na nin fana ka kɛ ten. Kalanden minnu bɛna kimeli kɛ lycée technique la o ye mɔgɔ 515 ye olu tilatilalen don sali 21 ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ hakɛ minnu bɛna kimeli kɛ o ka ca ni mɔgɔ 6400 ni kɔ ye. K'a dɔnna k'a fɔ min ye tɔnsigiba o kɛra Bamakɔ yan min bɛ tali kɛ waati yɛlɛma o kɔlɔlɔw kan kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin ji sanuma o ma sira min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye.
Waati yɛlɛma kunbɛnni fɛɛrɛw la Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala jiko kun kan nin tɔnsigi baara nin bɛ sen na min laɲini ye ka sira di gafe labɛnta dɔ baara ma min bɛna waleya jiko hukumu kɔnɔ Mali la. Cakɛda fɛn o fɛn ni a gafe baara ka kan o bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ a baara kɛnɛ kan bɛɛ damakɛɲɛli kama a faamuyaliko la. Ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ se ka projet sigi sen kan. Projet min bɛ se ka an dɛmɛ k'an ka waati yɛlɛma kunbɛn nɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnyala ka ɲɛsin ji ma mɔgɔ faamuyalen t'a la ka se k'an dɛmɛ k'an bilasira ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ projet ye projet min bɛ se ka musaka sɔrɔ fond vert climat ni o ye sɔrɔda ye min ɲɛsinnen bɛ kelen-kelen waati kunbɛn a baaraw ma. Mali kɔnɔ jiko waleyali baara bolo gafe labɛnni baara fɔlɔ minnu kɛra a ko dɔnbagaw fɛ o jaabiw bɛna yira nin tɔnsigi baara kɔnɔ nin ka sɔn kɛ a gafe ma a fili bɛɛ latilennen kɔ nabagaw fɛ o ye jaabi ye min kɔnɔnen don a baara ɲɛmɔgɔw fɛ. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ye ni laban na ni hakilina jɔnjɔnlenw ye walasa min bilala k'an dɛmɛ ka projet ninnu sɛbɛn o ka baara bɛ nɔgɔya bolo cogo min. Tɔnsigi ni baara kuntala janya ye tile 5 ye bɔ bɛna kɛ ni jiko waleyali kunkan gafe min ye ko o bɛna laban jiko ni sigida lakanako minisiriw ka bolo kan olu ka yamaruya di a baara ma Mali kɔnɔ. Cakɛda min bɛ jiko baaraɲɔgɔnya kunna Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ Navon Sise ka fɔ la. An b'a ladonna k'a fɔ arajo kura o sigira sen kan arajo min ni a bɛna kɛ cɛfɔ ni kanbɛn k'o sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ani kunnafoni ɲuman o bɛ se ka jɛnsɛn malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na arajo in a faaba o ye Bamakɔ ye a bɛ sɔrɔ an ka marabolo olu caman na arajo in dayɛlɛli kɛnɛ kan sera min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin. Farala Mali kumaso kan ni kumaso kura dɔ bilali ye sen kan kumaso in tɔgɔ ye arajo humanité et de développement ye a bɛ laseli kɛ 96 tomi fu de kan Bamako ani Mali marabolo dɔw la a bilali sen kan o hakilila sɔrɔla baɲumankɛ cakɛda dɔ de fɛ ni o bɛ wele tubabukan na dala surunyala ko AMSOD kumaso in kulumukarili kɛra kɛnɛya ni hadamadenya jidili minisiriso o ka nɔrɔbila de fɛ kumaso in ka laseliw bɛna boli hadamadenya tagabolo ɲumanw de kan lamɔko ɲuman ka ɲɔgɔnkun sigi la bɛn ka sabati ani dɔ wɛrɛw u bɛ laseli kɛ kan minnu na olu de ye tubabukan bamanankan fulakan kɔrɔbɔrɔkan tamasɛkikan arabukan ani anglais. An ka se k'a lase communautéw ma u bɛ minnu kɛ don o don u bɛ kɛwale minnu kɛ ani activité minnu bɛ senna walima i n'a fɔ ni ɲagantaw dɔw bɛ senna an ka se k'olu kunnafoniw lase joona radio in sanfɛ. An bɛ a ɲini autoritéw ma walasa u ka se k'an dɛmɛ halisa k'an renforcer donc ni ɲininkali minnu b'u fɛ walima ni u bɛ fɛ ka kuma min lase ni radio in bɛ olu de kama donc an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna la. Radio in bɛna anw dɛmɛ k'an ka baara kɛ kosɛbɛ parce que gouvernement ni a dɛmɛbagaw kɛlen don ka baara caman boloda jadi kelen b'an ka jamana kɔnɔ kunnafoni ko b'a la parce que u b'u profiter ka kunnafoni lankolonw de di ka mɔgɔw muruti radio wɛrɛw bɛ yen ani presse wɛrɛw bɛ yen mais bɛna kɛ sababu ye ka kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma ka jamanadenw lafaamuya k'u bila sira ɲuman kan o de y'anw sekun ya bi. Ko kumaso in bɛ sɔrɔ Mali marabolo minnu na olu ye Segu, San, Mopti, Douanza, Bajangara, Gao, Menaka, Taudeni ani Kidal. K'u ka kumaso in ka baro bɛ boli mɔgɔ minnu ka hakililaw kan ko bɛ taa fo mɔgɔ 4,000,000 ani 700,000 de la kɛmɛ sarada la ko 78 olu ye muso. Aw tun ye maa caman ye minnu tun ɲɛmadalen don Kanta Media jasiraw kan ni k'a ka don kibaru k'a lamɛn an bɛ foli lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka ɲɛnafɛ diya in a ka cari kosɛbɛ an cɛ ka kulomajɔ la a kɛtɛ bɛ nin kan Salala Muhammed.